Alaji c'est ça a to bi fana ka kuma me ka kuma ni balmo di ala ngu jama bela jele aw ni ci an kuntigi ba ani ci mali mana ki yo ani ci il faut ça ni te kuni ni tanga communication nyedo isi wala ça va ah ci fane sano je ci ga go boy ma daro haramu bela yo mo daro mi kala yo nyanga kuma ke tuwe am kuma tani awon ne ce mene me be kana yi bindi kana na iskana sa wala kana ne mo bla no ya be aya me yo bulu sa ifene sa ce malu ça me beau comment ne il y a kuma ko ko tila fendela de ma dun nyane ne ga nyaye fa mutana wa gele ga nyanye na bora isasi ko la foi tequila la ki baro kama lembila makembe ko nega tala onda ko si termique me wolo fla dona de o ya fo de ko si termique me wolo fla dona o ambe ala de dele sinini ne o ka sara nyi sansi dancila soro kono de ne ala moto pousser ga bo kati fo sebe ni ngoro ya kakila ga na moto pousser ga bo nyamana fo sebe ni ngoro ya kamale isana femme même mali kono se ba do solidarité forcée awo amu sugu nyanya mene kamale asira tam télévision sans faire akaharam kamale ikado ka mau kuna funi ko bo kuna sirila abana kwa kerami jonya ke manu munyati bla ala jere akuchera chugodi kamale amina anda do okunkuno nyena abana ko wala mawye le manawye haramu bela dinema fene manyine minye ikara kuna funi bakurba ula awo funi chama be ambolo ka damane ataki bame kala misère abana o kuna funi be ambolo yare do ku ko kuna funi mamu kala malila o kuna funi be ambolo ya ka haramu kamalo ta be de ko monsieur we ya do gwena ka bo monsieur kono sabu ga kamni na ko juguya la abana funi be ya ko ko de mala ni ma yeshe bela meita la jeita ide aya lambe aga partager ima la jeka baita ide aga partager ka dusuku kabine me kamale yawo nabo tugula kamale ikara besadi ema tabarikala ibe tumani aye ajale no najabo bana je haramu bela fasira ba wasiligi sambo kamale kuna fone ameto akono ne ya fiye ngo bele dugo bomalo nyani mvonye kamale ne kunde be ngwami nyanye nga dai kuloka ko chogo minna ko dugu digi kwa taya ka dugu ye me ya maminte annife ko laba sago chama mbike fasira de bako ni wati nunu ngono ako min woni chauffeur wa faranyanga golo syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali dakuru yakele sinako fasiri de bako ufla ka wuli ka dama ka sera ko blade fajmenve ministre bonda minga chau bembe transport buna ko sera ko kamale ka damu so goroba nyegoro fasiri de bako ko fote dore kagari boledo ako dona nataula ni fere ni dabali masigi senga jona kamale mi woni ye mobili bolile wa ka bobo magoya kata dugu do kono kamale ko lulaba na sunzoro obike wasiride baga pumala ako ka bobo magoya kata kaiba jabate kamale ko lulaba na sunzoro bamago kenyeba kamale okerebete haka jaba mago kajolo kamale ko na biela jele sunzoro fasiride bako ka sababu ya fe menye ako minye chauffeur ko ni fara nyanga kulu sinako ako ni ajira ka fo kamale mi woni juin kalo ale kile muwaye samba fe ale muwa ni woro
kamale ku na bara biala dile sunzurungwe ako ka sababu yake fe jmenye ako ni ya wuli ga jol laje ako bamako kaye ba jabate kamale ko sira mimbede ka sira tese ka buli sira fa bie chane du afa bie dinge uye kamale bi mautu hu kamale kumani dola ninga singa sira bla peu ka ke kungo kolonjela mboliye kamale kungo sira uteso ni mene gudoro mana udame yere mino o yere tese ka fule ko tani nga sege keme kungo ulu bolo asole ba ko utemene ko fe mi ye ka bo banga ko kata kenye ba kamale o sira de yere kerebete kwa sikele ndaro mi ye tabarakala ye ako fona ngo fe mi ye bama ko kajolo kamale kwa sira biela jele de chane du o ande flia nyeshi memi mo ni o yesimia ye a jongo ala ko ni jitora kana kamale kwa sira kwa biga sira juguye asode ba ka mana ako mi ye sina kware mo ko ni mbada ye kamale ko ni ajira ka fo jongo ala ni sira gla madabo wa fo koro fo kerengere ngada ulukuloga mi me dangani aduma ka fo ko sira ka biela jele na nyana bo ako kono ndo no te kamale ko kuma do la mabiki ku mobile kono yere joro meni uluye joro meni yere ye joro meni mobile yere te mego nyuma ye ako joro ma che ya mobile boli ba bolo kamale ko adoba la ko kojugu bike asiri ba ko yasa ko tanga umma ko tese kake abada madama jamana ministry bonda minga chao bembe transport sira uka kamale ko na mawuli ki jo ajoro lo de manyumai ko na mawuli ki jo ajongo ala ko ni sira nunu jambe ko se ngembe kololo chama ye mamunu bigu ijora meni ulu ijora meni yere la buli mafei kamale ijora mbe ko guratu ko wala kana ta bo sira lo ko ni nunu mbora nyanga abogar sidigi sanu ko de hagli no na gef sababu ni ya fama bala fara nyanga gulu mimble syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali sina ko mo ko fara nyanga ninga ne batage nge kata dami ye ministre ambanyma nyegoro o ga fere ni dabale sigi singa mi ye ni sira ko fele nye kamale bamako kaye bamako kajolo bamako kenyeba ko na sira malaje jongo ala ko sirate abeketi o sirate wallahi fasiri nya bo malijate kono kafilaro ga daya kale ne fasire ibato nado akono sira bi bolo fasire sebe ikado mbetani aye atanai amene na fara ko beki woso ikado ni fatnye ikado mami moke sawolo flake na mara yala shinyata be kudo sa eto farawa shinyata me ni mo shinyata de kudo ay dali moke sawolo flake na mara yala ya yere made bomono ma fieta echukodi moke foi ma fie be make ma fie afara go fade afara go fade kamare o de foriye jamnuma keita shinyata jamu keita abo dugu mena abo dugu mena abo mo soro fa shinyata bo manene mane ana ai sanogo mi bomi iye kitakadi katikadi sanogo mi bomi ne sanogo wa sina sote ai mure se kai ye nare magan katikadi yere ye nare maga siga so kadi yo abumere yo ko fere de flemme abi mai ne la fo yi boy tayaro ni sinyata ko kuma fora abi fora ko nare maga mandinka o menga tenete kana mingere amuiga nare maga mandinka la wala kubata Emale aya basite awo nabo chokola mi ya fa deliver tabarakala mi ya fa ma nya vale ali no so ye namara shie mi ya fa mo yola kole ne fasiri ibato ngatani temenai fami nya anga jamana kai ikada sanction ta nyingi libere tawa nyingi ikada mata ani fulabo nyongo nyingi libere tara ka nyeshi oluma awo amere kada ukawole ajuka ka nyeshi jamana ma nya to ala mo ko awo akoni
an ka jamana ta k'a lajɛ fɛn min ye bamanci ko kɛlɛ o bɛ anw da la i k'a dɔn maa damadɔ bɛ yen nɔ sanction dara o ka a fɔlɔ kamalen i ka o ka sanction ta kun ye mun ye lutte contre le blanchissement des capitaux kamalen walasa i ka maa minnu bɛ u yɛrɛ ka nafolo la bun ka i k'a dɔn tɔgɔ da a la kamalen k'o kɛlɛ o ye kelen ye financement du terrorisme kamalen ka se ka o kɛlɛ ni o ye bamanciw kamalen ka nafolo don u la o kɛlɛ ka bɔ yen prolifération des armes de destruction massive kamalen walasa k'o n'a ɲɔgɔnnaw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maa dɔw bɛ yen siga kɛn bɛ u la la i ka groupe dɔ bɛ yen min bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam kamalen i ka n'i ye o kofɔ bɛɛ fara min ye i k'a dɔn a bɛ wele ko jinim i k'a dɔn affilié à al-Qaïda islamique kamalen i k'a dɔn o n'olu de bɛ jɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ jɛkulu wɛrɛ bɛ min bɛ wele ko front de libération de l'Azawad n'i ye o kofɔ o tɛ FLA sɛbɛnnikɛla ko a ko nin maa dɔw bɛ yen kamalen ko ɲangelen taara ka olu de sɛgɛrɛ sabu kɛ u ka waleya cɛjugu ye maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ k'u to réseaux sociaux kɔfɛ ka jamana buruja ka jamana lagosi i k'a dɔn ka dɛmɛ i ka banbaganciw fɛ jamana ka sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta k'a lajɛ mɔgɔ ninnu cɛla i k'a dɔn maa dɔw filɛ nin ye n y'a to n kalamɔ n bɛ gɛlɛn dun kunnafonitigi kɛmɛ ka nin sɛbɛn n'o tɛ nin cɛ la ko ka bon ne ma koyi min a ma sɛbɛn nin a ko ni sɛbɛnna nka ala ko de ka bon mɔ a fɔ e ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ min fila di mɔ e k'a fɔ ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ e ka sabali kamalen i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a fɔ de nka n ka nin yɔrɔ fɔ nanzarakan na a fɔ a ti walawala a bɛ walawala il s'agit notamment du journaliste Maliki Konate fondateur de Horon TV a to n ka tɛmɛ la hawla la militante Khadija Ikada Fofana du chroniqueur des réseaux sociaux Seku Tunkara o ta bi bɛnmɔ maa tɛ se ka kuma fɔ bulon mɔ ke e mɔkɛ Seku Tunkara ko le politologue de New York kamalen o bɛɛ la Ismaïla Sakɔ kamalen o bɛɛ la Parti social démocratique africain et ancien ministre kamalen ko ale ye o ye ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye liste ta k'a lajɛ Boubacar Ika de Sumaworo alias Bouba Fane k'o bɛɛ la kamalen influenceur et promoteur d'événement Cheikh Mohamed Serif Kone k'o bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko magistrat radié en 2023 Youssoufou Doumbouya kamalen i k'a dɔn ko o bɛ wele ko Delforo o bɛɛ la magistrat radié ɛgirilen de don o ta ɛgiri sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ ne y'a fɛ n ko tɛ commentaire kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ maa minnu bɛ i k'a dɔn ni olu bɛ jɛkulu dɔ in na n'o ye banbagaci jɛkulu ye olu ka maa dɔ filɛ nin ye Al-Muzamil Ag Mohamed ancien responsable de la communication kamalen de la coordination des mouvements de l'Azawad kamalen Boubacar Sadik Ould Teleba Sidi Ali kamalen o bɛɛ la a Boubacar ma yɔrɔ in de sa n tɔma mun kɛra et puis a tɔ e ka tɔ fɔ dɔɔni Boubacar Sidik Ould Taleb Sidi Eli cɛ nin i ye dɛ cɛ n ka cɛ i tɔ dafalen nin na tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye a ta ni ka lajɛ mouvement armé signataire de ye i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Kabala Aga Amzata kamalen ancien du Gacha o bɛɛ a la Mohamed Al-Mawlud Ould Ramadan kamalen porte-parole du Front de libération de l'Azawad o bɛɛ a la l'ancien député de Kidal Ahmada Ag Bibi kamalen o bɛɛ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni ka lajɛ décision min talen filɛ nin ye kamalen sɔrɔ o sɔrɔ bɛ u bolo maa minnu tɔgɔ fɔra sisan ko i k'a dɔn ko sɔnni bɛ se k'a sɔrɔ bɛɛ kan biɲɛ o biɲɛ b'u bolo ko nin y'a bɛɛ sinsinlen ni min da bɛ yan dɛ o tɛ de ni min ta bɛ yan ayiwa baasi tɛ e kulo bɛ dɔw yɛrɛ k'olu taara n'u ta ye kabini a san kelen olu ko ten dɛ
ko kabrolo mali bila sangele ko lutarandu ga herebe tabarikala imata nila herebe ni mata nila mali de ina sai nganzo ra do no semena ko fala ko amedo mene ko be fami ni ikado kabini san 2023 ikado ni korofon numbe ka fo yere ka fo mado be ube ka wale ajuta ka jamana segere mangala ko bita nye Allah fo fo be uburo no ye soye tu ka bien ko fo wa ni nya be sezile foro pai yani wati che très bien okay ay usay yakut ne man bu mara ibiga na danga e sai hakil na kuram menena oteni etaje très bien misaka hakil na fo avoke kila tala ay uyo tala hey très bien faut-il il est temps que il est temps que ibi kuma ga korda note ibi derte biatala de ni mi kuma ga korda ibi derte belala de téléphone be do bulo lu ba zo réseau ga ibi derte lu bulo il est temps que comme la ngani yorani tué ayanga tan ko fone angatan ko fone fajira bo ziligi zanno kama le bele du bamono na fole do bamande na bana atese shesu koro na sona abila sanga banda dura ta ko dako fasire de ba ko angata muruja ako aunga uluma fini tabba kama le uluni ya fama bala faranga kulu mimbe na be fama ko Africa Corps fasire de ba ko ugatige de nyama kono ugaje nyanya kono ubenga wule ga jo minga nyambe no de koni ka bamanji wale kele ka bo mali fanda aninani biefe ako tare wale kwa yira fasire de ba ko anda kunu nda yoro la kanasiga korole de jambe ako murujana lamini kama le ko ngoni mingunzo gombe dugudo zero mali de ngoni mingunzo gombe an zero kama le ko anga finitugu yugala idu dafa no de koni kaliga mimbe ubolo ka jamana de ngezi uno ubolo feo abogari sirige sanu ko maba fo tare ako barisani bamanju gani maju dobe kama le minga bara bembe uka doni mimbe bamanju bolo kama le chekele mimbi sigi ka doni manipule ka doni nge ka mugujugu jigi kama le ajigi yoro jugula ka doni minge ka mugujugu jigi ala sorodasu daga yoro la doni mimbe ka mugujugu jigi wati mina tajibe sidarni ngona kana ba mali ba kono ka doni nge ka mugujugu jigi kama le ha ga jama ta mobili bobe yoro mununo kama mingu mo ke bamanju bolo de kanga finitugu ya ninkene karaba très bien voilà très bien onyana pai awauno ka uta don kubede ko Faziridi bako ako oma jugu ka bara jugu min ngeme ni mala hotel nunu ve kama le ko che de fale fle ka ni kene karaba ala wolo mafini tabaw fe no de me ba kulu ni o Africa Cordier ko ma ba fo tare ko ako barjan ni min bine fle ni kama le ko ni maju ka magili ba dogili te hali bi alishini ama do ga fili du ye ala kan ngili nyango chaman bi ya be fasiri fle ya boshika boya fama bala male jeti kono korofo de ni abana kamale ne tabarikala ale ka do sera alabana awa ambe ala fo amanga sorasu fo ku fo kamale uba fo ko nyenama kono janfa ni yaye I jonala asreli nyana haramu wallahi anga soraso ibise ku janfa de nga u jole nyeni ni yake bokene be klela ibi ko ba sabake siga fu itala ko ba sababe ubi soro ebe jeli kene bo inni kene be karaba wala ebe bana ko ta daw kerefe kamale kama anga soraso lamina ka teme ni anga dongli dumonye kana siga toro ko ndafa janfa ye ngoro ga janfa ye shekili fara mana mogo mi kunso gongoro kuru ka janfa yo ye
kamale bo o janfa de ko ya an soro bo ala ye an kisi o janfa na ɲɔgɔnna caman de ma wallahi kamale an bɛ ala fo koyi ya ala wallahi billahi mali kɔnɔ yan kɛlɛkɛcɛw ma ban ayi i y'a faamu ayi o ma ban Damɔzɔn jarasiw bɛɛ yan i b'a dɔn rebelle ka dɔnkili ye min ye wa ko cɛ kule ala an mana bɔ ɲinan ta ni nɔ an tɛ don a ɲɔgɔn wɛrɛ lɔ rebelle de bɛ nin dɔnkili da tabarikala a n'o bɔra dɔn tɛ don ɲɔgɔn wɛrɛ ka ji wele fo k'u sa ne y'o de fɔ n ko kɛlɛmansa damadɔ tun bɛ anw fɛ yan olu mɔdenw bɛ yan banna Damɔzɔn jarasiw bɛ yan très bien wa Tungolo Sanogosiw bɛ yan très bien Babɛma Tarawele siw bɛ yen a banna kɛlɛkɛcɛw tun ye nin de ayi k'a da bɔ cogo di a tɛ da o ma a tɔ fɔ cɛ tɔgɔ la hawla wala quwwata ala kana jugu ka yere ne ka tɔgɔ tɛ dogo maa la Mali kɔnɔ Mali ni ayi o ye sɛbɛ yɛrɛ de a ye kamera jɔ n kan o ye sɛbɛ yɛrɛ n bɛna sɛbɛ yɛrɛ de f'i ɲɛna i la sɛbɛ mara ayi dɛ a mara k'a mara cogo di a bila i la kɛ sɛbɛ yɛrɛ n bɛn'o de f'i ɲɛna n'i ko mara jamu damadɔ bɛ yen a fɔra ko Sunjata kɛlɛ kɛ wa baara banna ne m'a fɔ n ko ne bɛ soso sa ne de ko i ma n ko n bɛna min f'i ye n ko ye sɛbɛ yɛrɛ de ye sɛbɛ in Keita Kulubali Keita ni Kulubali ani a jamu tɔgɔ bɔra kɔnɔ Jawara Ture ninnu ma sɔrɔ diɲɛ kɛlɛsi la min tɛ musoko kɛlɛ ye ni sɛbɛ yɛrɛ de allo fɛnɛ min bɛ f'i ye ɲɛnɛmaya fɛnɛ gulon bɛ fɛn saba la ɲɛnɛmaya gulon bɛ ko fɛn saba la wa ɲɛnɛmaya fɛnɛ kɔnɔ naloma saba de bɛ yen ɲɛnɛmaya gulon bɛ fɛn min na i b'a dɔn wa bisimila Sanogo i ka nafolo wala i muso i ka dugukolo a y'a confirmer a ye bala dɛ a ye muso ko confirmer naloma saba de fɛnɛ bɛ yen i bɛ naloma fɔlɔ dɔn wa min b'a fɔ ko kari muso ka d'a ye o ye naloma ye bɛɛ ta ka di ye min b'a fɔ ko kari ka dugukolo ka d'a ye o ye naloma ye bɛɛ ta ka di ye min b'a fɔ ko kari den ka d'a ye o ye naloma ye bɛɛ ta ka di ye Sanogo ni cɛbakɔrɔ minɛna musoko kɛlɛ la i ma minɛ cogo jugu hakilima a tulo bɛ nin na dɛ wa Sunjata Keita tun bɛ nin logique de kan Bitɔn Kulubali tun bɛ nin logique de kan Sanogo da Jawara walima jumɛn bɛnbakɛ tun bɛ nin logique de kan ayo to ye sa Turelakaw bɛnbakɛ tun bɛ nin logique de kan wallahi a cɛ an tun bɛ fɛ Sanogo ni Mali ye jɔyɔrɔ dɔ ye Sunjata siw bɛ décorer don o don an bɛ kɛ wurasiw de ka musoko médaille d'aw ma musoko jɛ a tora mun na ni musoko kɛlɛ tɛ ko médaille d'aw ma kamalen an tɛn'o kelen kɛ jɛn na tiɲɛ yɛrɛ la ne min b'i ye i sabali kamalen b'a tɔgɔ kunnafoni sɛbɛn min bɛ n bolo i k'a dɔn a tɔgɔ ko Janjo Info Janjo Info nin y'u ka sɛbɛn ye a Janjo ni rédaction m'aw bolo bɛ nin sɛbɛn in na a banna kamalen i k'a dɔn k'a lapelu ka kɛ i k'a dɔn bi donya ye tabarikala nanga ni kɔrɔfɔ in kalan i k'a bɛ nanzarakan na a kalan min ye jɔyɔrɔ janbugu un médecin suspendu de ses fonctions à la suite d'allégations d'adultère ko nin ye misiri welela dɔ ye kamalen ko a sisi panna ka bɔ a ka baara la k'a sabu kɛ i k'a dɔn ko ŋunuŋunukan dɔ bɔra min ye i k'a dɔn kolokolijuguya wale ye musoko siratigɛ la tiɲɛ yɛrɛ la mele tabarikala kamalen n'i y'a ko biɲɛ d'anw Keita la ka ko tɛ Keita ye nin sen dɛ Sunjata ko a ko n'i y'a ta ni nka Alajɛ ala bɛ taa de nin décision min filɛ nin ye k'a taara i k'a dɔn yɔrɔjanbugu diinɛ ɲɛmaaw fɛ k'a ɲɛsin i k'a dɔn ni misiri welela in ma kamalen misiri welela k'a ka baara kun ye mun ye kamalen i k'a dɔn a kɔni suspendra ka bɔ a ka baara la n'o ye misiri wele misiri welela min filɛ nin ye a cogoya ye ko di a tɔgɔ daminɛ ye M ye a jamu daminɛ ye S ye o na kɛ Sidibe walima Sangare a ka haramu nin tɛ Sangare Sidibe Sangare sɔn kamalen M tɛ wa Muhamɛdi walima Mamadu Sanogo
Karasiga sala ko mado akoni atani na laje malo fe mi ikado amero me ko biwa mi ikado ka ko ni sispana ka bo function ina sanu ko chokoro ba susi chama nya jira ka fo abala ni wala mi vla ni ye ala ka bara ko te dora ye kamale a dibi ni mana do ye to ko wal muso de dende ka wal muso dende mo be mero be ikado no furule do ka to ko lu dende kamale ikado ayera o de la sida kono kan dara yishi kele siya fla siya sama ata me amanya min ko ikara dondo kera amale ku ya tigeta boro kono te ngame nge nyatu ngalamu wala musondo kamale ikado ayo kunde tourner kamale ikado o kunde tourner kamale ikado ko ko nyishi ayara matenza sanga ko akoni ya taninga laje akele ko wonso kungulo de tourner ala ikado o chenale iplenye ka fo aka misiri la karza ani muso be nyomve aya fo akati be sorati ma ke nyomve kamale o korfa dara alsulamo kloka be ikado yella jereke kamale ikado ka sanctionner kamale abe ko bi ko ikado abe kiri ka buluka bare ikado ka mun na fami na ka be fo oluma ko adulteur bon ka be kiri ka buluka ko affaire à suivre wa on den no le adme yeah jonten no ibe fe bi fo je ko te ko motigi chwa men no kama le te ko motigi chwa men no de ore la ne avion ngo fo so ne blu na ne ko ngu ngara map mi na bo on fana chera mo do be kuma do la ulu bo ko do ke o taw yara la nyini wa ko motigi chero ni tero aw yara fana ka mo to kan so kuma do la hali ma me me shi ko mo do ndala jagatu do ndala o tininge ne be kuma fe wa ni na mo do la ko re kuma le tabarakala me ala fe date akante komotigi ni ala ka surugati me misiri welela kan bi ante bitain blaya komotigi ni ala ka surugati me misiri welela kan nganga bitain blaya komotigi ti wole fenda una bleduwe ko wole fe ko fade ndoe aida atendada wole muje fade ndoe bleduwe komotigi ba kalamo ngame mi da ma wele kai na selima ai na kishima kwala ekele mamado etide ode juwe ni ayada atendada anga bitain blaya sasa ni blona barga damu barga ay barga da wa damu damu ka dugaye comme la me befo bero ka bewole ni man do tout le monde mo ga amru sigira kan fle yoro jan yoro suru très bien ambu fo maliko na maliko ka nyinu fo ka nga video partager ka partager to fanga belebele babe do ona walay bara mi se ka nye ambulo chuko mi o taine jalaza keta ne ka kuna fo ta ka yelema bamanangana ko no gonte de onga jom se ka no ya ambulo olu yerew olu de ba no ya ambulo aka haram u kan demeni bara ayandeme wala sa abse ka nye ambulo chuko olu jaye ka nyima fo wala ka demene ikado solongolo jiflengolo baramangolo desorobi da golo ni flengolo modde desorobi kana laba fo sanugula ayo basite ana betabla wa salam